Notre peuple, ses amis de l'intérieur et de l'extérieur, des villes et des campagnes, sont éclairés aujourd'hui, ont compris ce qui s'est passé depuis le 18 août 2020, ont compris l'esprit du M5 RFP, ont compris le sens du combat du M5 RFP. Mesdames et messieurs, ce que nous souhaitons, le comité stratégique du M5 RFP, c'est que les discussions qui sont en train de se passer à Accra aillent et aboutissent à des conclusions qui vont dans le sens de l'intérêt supérieur du peuple malien. Mesdames et messieurs, nous ne faisons pas des leçons d'histoire, mais nous voulons dire, nous l'avons dit et nous le répétons devant le monde entier, face à l'histoire. Il n'existe pas dans l'histoire de l'humanité un seul cas de changement de régime politique, qu'il soit par une révolution, par une insurrection, par un coup d'État, par une transmission dynastique du pouvoir, par une élection démocratique, où le changement a été conduit par ceux qui n'étaient ni dans la révolution, ni dans l'insurrection, ni dans le coup d'État, ni dans la famille royale, ni dans l'équipe de campagne, ni dans la direction de campagne du président démocratiquement élu. Ça n'existe pas dans l'histoire de l'humanité. Le Mali ne commencera pas par conduire sa transition par ceux qui ont combattu le changement, qui se sont opposés au changement, qui ont saboté le changement, qui ont continué à le saboter. Le changement doit être conduit au nom de tous les Maliens, par les forces du changement, par l'ensemble des Maliens qui n'étaient pas là forcément dans les manifestations, parce que la majorité silencieuse des Maliens, on n'en parle pas, cette majorité silencieuse. C'est parce qu'elle nous faisait des bénédictions, c'est parce qu'elle nous soutenait que cette lutte a abouti. Je vais vous dire quelque chose. Les hommes qui se sont retrouvés au sein du M5, rien ne devait faire qu'ils se retrouvent. Sur le plan idéologique, sur le plan politique, sur le plan philosophique. Ce qui les a unis, c'est la patrie. Ceux qui sont morts, les jeunes qui sont morts, ils sont morts pour la patrie. Nos soldats qui tombent au front, ils tombent pour la patrie. Le changement, nous l'avons voulu pour rétablir la souveraineté du Mali, pour rétablir la dignité du Mali, pour rétablir la dignité des Maliens, pour refonder la nation, pour refonder l'État, pour refonder l'école, pour refonder l'administration. Eh bien, cette lutte, tous ceux qui la trahiront, Dieu va les punir. Je finis par dire, priez le bon Dieu qu'il sauve le Mali. Que Dieu sauve le Mali. Que Dieu sauve le Mali. Que Dieu sauve le Mali. N bɛ kuma laban n b'a kuma dakurunya fɔ bamanankan na bɛɛ k'a faamu. N ko ko an bɛ min ɲini Ala fɛ, mɔgɔ minnu taara Accra ka kuma Mali tɔgɔ la, kuma minnu bɛ bɔra Accra réunion in la, a ka kɛ kuma ɲuman min ye, kuma min bɛ Mali taabolo ɲuman, ka Mali bila taabolo ɲuman kan, ka Mali bila sira ɲuman kan, a ka kɛ Maliyɛnw nafa kan kuma. Conclusion min bɛ bɔ, o ye u kɛ conclusion in min bɛ taa Maliyɛnw ka intérêt la. Maliyɛnw ka nafa. N ko ko diɲɛ na histoire kɔnɔ, mɔgɔ si ma deli k'a ye ko yɛlɛma kɛra fanga nɔfɛ. A kɛra révolution, a kɛra insurrection, a kɛra coup d'état o, a kɛra i n'a fɔ f'a bɛ fanga di a den ma, a kɛra élection démocratique, campagne électorale, mɔgɔ si ma deli k'a ye ko fanga kura min bɛ na, ko mɔgɔ min bɛ na révolution la, min y'a kɛlɛ, min bɛ na insurrection la, min y'a kɛlɛ, min bɛ na coup d'état la, min y'a kɛlɛ, min bilala famille royale contre la, min bɛ na campagne la, min ye campagne kɛlɛ ni président don n'a ka campagne, mɔgɔ si ma deli k'a ye k'olu de bɛ na changement la lataa ni changement kɛra. Aw ma deli ka kɛ yɔrɔ si. An ɲɛ bɛ Mali la, mɔgɔ min ma ye kɛlɛ in kɔnɔ, min y'a kɛlɛ k'a fɔ k'olu t'a fɛ yɛlɛma ka don Mali, o de la an ka mɔgɔw gɛn ka wo tu la CICB la, ka manifestation k'olu bɛ armée soutenir, k'olu b'a fɛ yɛlɛma ka don jamana kɔnɔ. O tuma Maliyɛnw tɛ sɔn ma o, u ma sɔn a ma kunun, u tɛ sɔn a ma bi, u tɛ sɔn a ma sini. Yɛlɛma in M5 dɔrɔn ta tɛ yen, CNSP kelen ta tɛ yen, Maliyɛnw bɛɛ ta don. Maliyɛn caman bɛ yen minnu ma bɔ ka manifester, u kun bɛ yɛlɛma nɔfɛ. Hali minnu kun bɛ, u b'a fɔ ko majorité présidentielle, an b'a dɔn mɔgɔ caman kun b'a la. Dɔ bɛ yen, u kun bɛ siran, dɔ bɛ malo k'a fɔ, dɔ b'a la min bɛ changement kɛlɛ. Mais an bɛɛ ye Maliyɛn de ye. Changement kan ka kɛ Maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la. Maliyɛn si kana bila kɛrɛfɛ. Mais changement a kan ka kɛ ni hakilina min ye kɛlɛ wuli, kɛlɛ wulila min nɔfɛ, changement kan ka taa o sira de kan. N ko ko kɛlɛ in a daminɛna don min na, mɔgɔ caman bɛ yen u kun ma da la, mais aw M5 militants n'a sympathisants n'a ɲɛmɔgɔw ani n ka autorité morale ani Maliyɛn majorité, olu de kun dara la. Mɔgɔ minnu sara kɛlɛ in na, an ka sɔrɔdasi minnu bɛ sa don o don, u bɛ sa Mali ka hɔrɔnya, a souveraineté, a dignité, a honneur, a k'o segin Mali ma. Mali danbe, ko Mali danbe segin a ma. Mɔgɔ o mɔgɔ, n bɛ n kali Ala la, mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye kɛlɛ in janfa k'a yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye, Ala b'a malo, Ala b'a malo, Ala b'a malo. O de kama n bɛ min ɲini Ala fɛ, Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma. Mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ fili la, i kɛra M5 o, i kɛra CNSP o, i kɛra mɔgɔ wɛrɛ o, Ala k'aw minɛ ka bila sira ɲuman kan. Que Dieu sauve le Mali. Ala ka Mali lakana. Ala ka Mali bila sira ɲuman kan. Mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ fɛ ka Mali tiɲɛ, Ala kana sira ɲuman d'a ma. Ala ka Maliyɛnw kanbɛn. Ala ka na ni réconciliation. Ka bɔ Kidal, ka taa Menaka, ka taa Tawudeni, ka taa Tombouctou, ka taa Menaka, ka taa Segu, ka taa Mopti, ka taa Bamako, ka taa Kulikoro, ka taa Kayi, ka taa Sikaso. An bɛɛ ka bɛn ka taa diaspora, Maliyɛnw bɛɛ ka bɛn ka kuma kelen fɔ ka Mali hɔrɔnya segin a ma. Hakɛto b'a la, sali ala Mamadu. Merci bien. Merci bien, la séance est levée.